An bɛ aw fo a ka danaya la bi ye tɛnɛ septembre kalo tile 19 san 2022 ni ye a ka don kibaru waatiw selen an ka bakurubaw la min ye wale kɛlɛli ye n'o ye dungo juguya o kɛlɛli ayiwa Mali ɲɛmɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ u bɛna baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ baarakɛyɔrɔ min bɛna kɛ sababu ye minɛn minnu ani bolola nafolo minnu bɛ sɔrɔ dungo juguya kɛlɛli kɔfɛ olu maracogo o bɛ se ka kɛ baara togoya min na lafiya la. Ka faro ka san 10 ni y'o tɛmɛlen min ye a bɛ fɔ yɔrɔ min ma Tɔnbukutu Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ ayiwa min ye kaburu minnu tun bɛ yen maaba kaburu minnu tun bɛ yen fo ka taa se misiri min yɛrɛ tun bɛ Tɔnbukutu n'o ye Sidi Yeya misiri ye ayiwa gɛlɛya min y'o olu sɔrɔ waati la maa minnu m'u yɛrɛ wele ko jadi walekɛbaw ayiwa maa dɔw ka kiiri n'o kɛra an bɛna an da don o kuma yɛrɛ kɔni fɛnɛ la. Ka faro kan an bɛna n'o ye sariya min taara ka bɛn ni n'o ye furakɛli ta fanfɛla ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni amoko ye a kuma yɛrɛ kɔni cayalen bɛ nin waati laban ninnu na ayiwa baara minnu kɛra a kɔnɔ ka bɛn ni nin waati ninnu ye an bɛna an da don olu fana la walawalali kɔnɔna la. Ka faro kan an bɛ taa farafinna jamana kan fo nanzara jamana dɔw ni kibaruya minnu b'an bolo ka se ka olu kɛ ni walawalali kɛ n'u ye. Dakoma y'a fɔ cogoya min na ka se ka dunko juguya ayiwa ka se ka o kɛlɛ cogoya min na Mali ɲɛmɔgɔw ka bɛn ni o ye conseil des ministres tɛmɛlen n'a bɛ fɔ ministres ka dɔgɔkun ɲɔgɔn ye ayiwa min kɛra n'o ye arabadonya yɛrɛ arabadonya la i b'a ye k'a fɔ kunnafoni min kɔni bɔra a b'a jira k'a fɔ baara dɔw bɛna bila sen kan o ye baara jumɛn ye ka se ka baarakɛyɔrɔ dɔ kɔni dayɛlɛ baarakɛyɔrɔ min n'o bɛna i jija n'o ye dunko juguya a kɛlɛli yɛrɛ kɔni kɔfɛ ayiwa minɛn minnu sɔrɔla ka taa se n'o ye somafɛnw fo ka taa se nafolo ma olu minnu bɛ sɔrɔ olu kɔfɛ olu bɛ se ka mara cogoya min na ayiwa n'a kan ka don da minnu fɛ olu baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogoya min na i b'a ye k'a fɔ kabini waati jan n'o o ye san 2021 baara caman yɛrɛ kɔni kɛra fo ka taa se ni Mali gouvernement yɛrɛ kɔni ye laɲini dɔ kɛ ni o bɛ ta sariya dɔ senfɛ n'o ye loi numéro 2021-051 min taara ka bɛn ni septembre kalo tile 29 ye san 2021 n'a bɛ tali kɛ min ye yɛlɛma ye yɛlɛma min bɛ don sariya min bɛ ka se ka dunko juguya ayiwa ka se ka olu baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni k'o kɛlɛ cogoya min na i b'a ye k'a fɔ o yɛlɛmali nana kɛ sababu ye baarakɛyɔrɔ dɔ nana créer dayɛlɛ n'a bɛ fɔ mun ma ko pôle national économique et financier ale bɛ n'o ye gɛlɛya min n'o o bɛ ayiwa dunko juguya kɛlɛli la ani majɛ minnu bɛ nin nɔ ka se ka olu labɛn cogoya min na nka i bɛna ye k'a fɔ waati laban ninnu fana la ayiwa gɛlɛya dɔ kɔni fana ye ale sɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔ baarayɔrɔ kofɔlen min ye dunko juguya nafolo minnu bɛ sɔrɔ olu la hali n'o y'a sɔrɔ o bɛ ka ɲɛnabɔ a bɛ baara bɛ ka kɛ n'o ye maa min fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko greffe ayiwa i b'a ye k'a fɔ halisa gɛlɛya kɔni ye o baara ninnu sɔrɔ o gɛlɛya min b'o o baara ninnu na walasa ka se ka olu dalakuru fɛɛrɛ ka sɔrɔ olu la o de kɛra sababu ye tuguni laɲini kɛra n'o ye ka baarakɛyɔrɔ wɛrɛ dayɛlɛ baarakɛyɔrɔ min n'o o bɛna laban gɛlɛyamisɛnnin minnu bɛ yen nɔ ka se ka olu kunbɛn cogoya min na. An y'a fɔ min baara min yɛrɛ n'a kɛra n'o o ye minisiri min bɛ n'ale bɛ kiiriko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛma ni a kɛra ale ka sariya kɔnɔ bari olu de hakilina ta ka se n'a ye minisiriw ka ɲɔgɔnye min bɛ kɛ n'o ye conseil des ministres ayiwa ka se ka ɲɛfɔli kɛ faamuyaw sɔrɔlen ye ko la ayiwa laɲini kɔni kɛra ka se ka nin baarakɛyɔrɔ ninnu k'a dayɛlɛ a dayɛlɛni a bɛna kɛ sababu ye sɔrɔ min bɛ kɛ dunko juguya kɛlɛli kɛlen kɔfɛ ayiwa nafolo minnu bɛ sɔrɔ a maaw kɔ ani bolofɛn wɛrɛ minnu bɛ sɔrɔ olu kɔ olu ka se ka don da la cogoya min na mun tɔnɔ n'a bɛ se ka se jamana yɛrɛ kɔni ma. Ka b'o la an y'a fɔ min ye maaba minnu tun bɛ Tɔnbukutu n'olu kaburu yɛrɛ tun bɛ n'a bɛ fɔ minnu ma ko mausolée fo ka taa se misiri min yɛrɛ kɔni tun bɛ Tɔnbukutu n'o o ye Sidi Yeya Tɔnbukutu dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ka bɛn ni jihadistes minnu tɛmɛna Mali la nin y'a san 10 yɛrɛ ye an b'a fɔ ten i b'a ye k'a fɔ maa minnu tun b'u yɛrɛ wolola ko olu ye jihadi yɛrɛ kɛbaa ye maa dɔw tun b'u cɛla ni a bɛ fɔ o ma Ahmed Al-Faki Al-Mahdi ayiwa ni ale yɛrɛ kɔni bilala maa kofɔlen ninnu ɲɛ min ye ka se ka taa nin kaburu kofɔlen ninnu ayiwa ka to olu lanɔgɔ cogoya min na fo ka taa se misiri min bɛ n'o o ye Tɔnbukutu misiri n'a tɔgɔ dalen don Sidi Yeya la ayiwa ka taa o donda n'o ye porte ye ka se ka taa olu yɛrɛ kɔni tiɲɛ cogoya min na maa kofɔlen i b'a ye ale de kɔni kun ka baara bɛnnen bɛ min ye ka se ka fɔ kɛwale minnu bɛ yen n'o o bɛ dankari kɛ silamɛya yɛrɛ kɔni na ale de kun y'o olu kɔlɔsibaa ye i b'a ye k'a fɔ mun de la ni maa kofɔlen bi ale yɛrɛ kɔni taara
kiriso la n'a bɛ fɔ min ma ko diɲɛ keleyatonba ka kuru kiriso ni o ye tribunal de la Haye ayiwa kɔni ka kiriw kɔni kɛra a yera k'a fɔ ka a jalaki o binna kan jalaki binnen a kan kɔfɛ tuguni ayiwa a bɛ i na komi an bɛ waati min na ka bɛn ni dimanche n'o ye septembre kalo tile 18 ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ diɲɛ keleyatonba ka kiriso olu yɛrɛ kɔni fana y'a laɲini maa kofɔlen ka se ka u tɛgɛ bɔ a kan na cogoya min na bari o kɛra ka bɛn ni sababu jumɛn u y'a ye k'a fɔ maa kofɔlen k'a to ayiwa a ka n'o yɛrɛ piriwini kɔnɔna ye n'o ye kasobon kɔnɔna ye ayiwa a kɛwale ninnu na a taabolo majigi min ni a y'o yira diɲɛ bɛɛ la ani yafa min ni a y'o ta k'o ɲɛsin Tombouctou ale ni diɲɛma bɛɛ lajɛlen ma o kɛra sababu ye maa kofɔlen ayiwa ale ka bilali min bɛ ka bila bɛrɛ la o kɔni dalakuru kɔni kɛra o la i b'a ye k'a fɔ waati tɛmɛlen kiiri kɔni kɛlen a yira k'a fɔ maa kofɔlen kun kan ka taa san 9 kaso de la san 9 kaso fɛnɛ kɔfɛ a kun kan ka n'o ye euro wari miliyɔn 27 a kun kan k'o de sara ni ka bɛn ni kɛwale minnu kɛra kɔni kɛra an y'a yira k'a fɔ ka bɛn ni a taabolo kura ye kaso in yɛrɛ kɔnɔna la bari ka d'a kan a ye fɛn dɔw kala yen nɔ n'o o ye taariya ye fo ka taa se min n'o u b'a fɔ baara min ma ko yoka n'o o bɛ i na ko min ta miiri mɔgɔ minnu b'u sigi ka se ka miiriw kɛ ayiwa n'an b'a fɔ nin fɔcogoya la a bɛ i na ko min karatekɛlaw ta fanfɛla fo ka taa se jidokɛla ta fanfɛla ma nka ale yɛrɛ kɔni ye hakilila baara ye ayiwa maa mun bɛ sigi ka waati jan kɛ u bɛ miiri la ka kow jatew minɛ ayiwa ani o taabolo min ni olu yera la yen nɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na wa u y'a ɲini k'a fɔ k'u b'u tɛgɛ bɔ a kan na tɛgɛ bɔ kana in kɔni fɛnɛ kɔfɛ ɲininkaliw kɛra ayiwa ni maa in kɔni maa kofɔlen in kan na bila la yalima a bɛna sɔn ka segin ka na Tombouctou tuguni wa a balima minnu bɛ yen nɔ ani a ka jamanaden minnu bɛ yen a n'o olu kɔni ka jɛ ka sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲininkali bɛ yen ka b'o la an ye min fɔ n'a bɛ tali kɛ AMO la i b'a ye k'a fɔ nin waati laban in na gɛlɛyaba donna la a bɛ fɔ min ma ko assurance maladie obligatoire ayiwa i b'a ye k'a fɔ a yira ko min ye san o san fura mun kɔni ni o ye kɛnɛya furaw ye olu bɛ don AMO la jateminɛ kan ka ko olu kan dɔw bɛ bɔ dɔw yɛrɛ kɔni bɛ fara a kan san o san o baara kan ka kɛ nka a yira k'a fɔ kabini san 2014 o baara ninnu kɔni kun jɔlen bɛ o kama an bɛ waati min na kana mun yɛrɛ kɔni ye a laɲini n'o ye baara n'o ye AMO yɛrɛ baarasoba ye ayiwa olu kɔni y'a laɲini ka se ka n'o ye commission dɔ sigi n'o ye baarakɛjɛkulu ye baarakɛjɛkulu in kɔnɔna la ayiwa u jɛɲɔgɔnw caman yɛrɛ kɔni kun b'a kɔnɔ ni dɔ bɛ tali kɛ caisse malienne de sécurité sociale la fo ka taa se INPS ma o bɔlen kɔfɛ min ye pharmaciens olu fɛnɛ ka maa kun bɛ nin nɔ fo ka taa se lafasalitɔnw olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ in kan ayiwa o ni maa fɛn fɛn kan ka jɛ ka baara in kɛ u n'olu jɛra ka baara in kɛ nka i b'a ye k'a fɔ halisa maa dɔw y'a ɲini a yira k'a fɔ ko AMO maaw n'o ye kanamu ye k'u yɛrɛ dɔrɔn de y'u sigi ka nin baara ninnu kɛ baara ninnu kun bɛ tali kɛ min bɛ t'i jɔ fura 3,960 la nka olu cɛla fura 441 olu kɔni bɔra a la nka o bɛ t'i jɔ 100 o 100 sigiyɔrɔma 11 buruburu 12 ka fara u kan fura minnu n'o olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ donna a la n'olu ye fura kura ye olu bɛ t'u jɔ fo fura 2,844 na 100 o 100 i b'a ye k'a fɔ o ye sigiyɔrɔma 71 buruburu 7 yaasa kɛnɛya olu bɛ se ka sabati cogoya min na an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sénégal jamana kan min ye fanga sinɛ min yɛrɛ bɛ yen n'a bɛ fɔ ale ma Ousmane Sonko ale yɛrɛ kɔni y'a ɲini farafinna den bɛɛ lajɛlen fɛ dɛmɛ min n'an bɛ s'a la an ka se k'o ta ka se ka Mali a n'a a denw yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ a y'a jira k'a fɔ farafinna jamana bɛɛ an bɛ waati min na bi bɛɛ lajɛlen kan k'i ɲɛsin Mali ma dɛmɛ min n'o bɛ se ka don Mali ma k'o don yaasa min ye Faransi ani diɲɛ keleyatɔn minnu bɛ yen n'olu bɛ farafinna yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya n'olu b'o juguya la ka se ka olu kɛlɛ cogoya min na ayiwa a y'a jira k'a fɔ bi ale yɛrɛ kɔni ye n'o ye Sénégal ka den ye nka i b'a ye k'a fɔ ale bɛ bɔ farafinna jamana ninnu a kelen kelen bɛɛ kan bangedugu ye Sénégal ye nka ale ye farafinna jamana ninnu a kelen kelen bɛɛ lajɛlen den ye yaasa ka dɛmɛ don Mali yɛrɛ kɔni ma ale b'o kɛ ayiwa ale t'i tɔ foyi to se o se bɛ ale ye hakilina o hakilina ba ale la fanga o fanga ba ale la ale b'o bɛɛ lajɛlen k'o dɛmɛ k'o don Mali yɛrɛ kɔni ma wa ani a baara kɛbaw n'o ye an ka finitigilakaw
ɲɛmɔgɔw ye a ye yira k'a fɔ tuguni an bɛ waati min na farafina jamanaw kan ani farafina ko kan a den fɛn fɛn bɛ yen nɔ a kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan ka hakiliw kɛ kelen ye ka fanga ninnu fara ɲɔgɔn kan min ye dɛmɛ ye ka se ka o ɲɛsin Mali fangaw ma yaasa min ye n'o ye ka bɔ jɔnya juru o kɛlɛ min ni Mali denw b'o la u b'a yela u bɛ k'o baara ninnu kɛ farafina jamana kelen kelen bɛɛ lajɛlen de o kama dɛmɛ ninnu kan ka d'aw ma o sira kelen kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ an bɛ taa Niger olu jamanadenw n'a bɛ fɔ minnu ma ko société civile ka bɛn ni dimanche n'o ye septembre kalo tile 18 ye wulikajɔba o yɛrɛ kɔni kɛra Niger ka denw fɛ a wulikajɔ laɲini kun ye jumɛn ye yaasa Faransi olu ka kɛlɛkɛcɛ min bɛ yen n'u bɔra Mali la n'a bɛ f'u ma ko force Barkhane ayiwa ka se ka olu ka wale k'o kɔntoya min na u ka jamana kan o ye kelen ye u ka laɲini ye jumɛn ye ninnu ka taa pepewu ka bɔ u ka jamana kan u bɔra Mali kɔnɔ cogoya min na u ka bɔ Niger jamana yɛrɛ fɛnɛ kan nin cogoya kelen na ayiwa o fɛnɛ tɛmɛlen min ye Mali fanga yɛrɛ olu bɛ wulikajɔ min na bi ka se ka dɛmɛ don Mali fanga yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la damakasi sɛbɛn min ni Mali ɲɛmɔgɔw n'o olu y'o don diɲɛ kelenya tɔnba yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ka bɛn ni Faransi ka walew ye Mali yɛrɛ kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ jaabi yɛrɛ kɔni ma bɔ a la olu y'a laɲini bɛɛ lajɛlen farafina jamana bɛɛ lajɛlen na ka fara Mali kan yaasa ni damakasi sɛbɛn min donna a ka se ka jaabi joona diɲɛ kelenya tɔnba fɛ ka bɔ yen an bɛ taa n'o ye diɲɛ kelenya tɔnba yɛrɛ kɔnɔna la maa 46 min n'o ye Côte d'Ivoire finitigilaka minnu n'olu yera Mali la ayiwa ni Mali ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɔni y'a u yira k'a fɔ ko mercenaires don maa minnu n'o olu bɛ kɛlɛ kɛ ni jago ye ayiwa a yira k'a fɔ n'o ye Antonio Guterres n'ale yɛrɛ ye diɲɛ kelenya tɔnba o ɲɛmaa ye ale y'a yira k'a fɔ ko Mali y'o kuma min fɔ ko mercenaires ye ni maa 46 ye ayiwa ko olu tɛ mercenaires ye a yira k'a fɔ waati tɛmɛlen kɔni na ale yɛrɛ kɔni min ye ka se ka wele bila Mali ɲɛmɔgɔw ma nka yanni an ka se o ma ladɔnniyali la maa kofɔlen ninnu u kɔni donna Mali yɛrɛ kɔnɔ ka bɛn ni juillet kalo tile 10 san 2022 ayiwa o ni bolofɛnw donna bolofɛn min bɛ se ka siganaba kɛ maa ninnu na o yɛrɛ de siralatigɛ la Mali ɲɛmɔgɔw y'u kɛ n'o ye mercenaires ye nka a y'a yira k'a fɔ ko donna nataw la ale yɛrɛ kɔni bɛna wele bila n'o ye Mali yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔw ma min ye ka se ka ni gɛlɛya min bɛ Mali ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ o dala bɛ se ka lakuru cogoya min na nka nin bɛɛ kɔfɛ a y'a yira a ka kuma la Mali kɔni bɛ ka jalaki min ta ka maa kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ n'o ye Côte d'Ivoire finitigilaka ninnu ye k'a fɔ ko mercenaires don ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko mercenaires tɛ nin fɛnɛ bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni sɔrɔlenw na tuguɲɔgɔnkɔ min ni danaya min n'a b'o kɛla ni anw ye halisa a ko olu jidi jamu n'an b'olu bila ka se ka olu cari diɲɛ ma ka se ka kunnafoni sɔrɔ n b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ